C'est le dimanche passé, il y a eu 24 morts. Les gens ont dit advienne que pourra. Tilaberi maramisɛnninw ɲɛmaw ani dugudenw caman de yera nin kɛnɛ in kan, Comité Union Tilaberi pour la paix, la sécurité ka welekan jaabili la, ni o ye Tilaberi lakana jɛkulu ye min sigira dugudenw fɛ. U farala ɲɔgɔn kan k'u ka dusumakasi jira kokura ye sɔrɔdasi ɲɛmaw yɔrɔ, ko ni dɔ ma kɛ, ko binkanni walew maafalaw fɛ bi ka juguya ka dama tɛmɛ. C'est un ras-le-bol. Les gens sont fatigués de ce qui se passe dans la région de Tillabéri. Damatɛmɛ yira de don, maaw tɔɔrɔlen de don minnu bɛ ka kɛ Tilaberi, binkanni walew minnu bi laban maafaw la, bagan suɲɛw ani maaw lasiranni ni ka kangari da u ye k'u ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la. Maa lasiranni suguya sugu bɛɛ de bɛ kɛ an ka dugudenw na. O de kama an jagoyalen de don an ka kuma bi, fo ɲɛmaaw ka sɔn an n'u ka sigi ka kuma de nin koɲa kan. Fosi de tɛ se ka ɲɛnabɔ ni sigi ka kuma ma kɛ. K'a fɔ ko CNSP de bi fanga la, o tuma na k'u sagonankumaw de bi fɔ. Mayiga ko ayi, Tilaberikaw tɛna don o la, ko fagali juguw y'u ka dugudenw tɔɔrɔ. Fanga dafiri kɔfɛ, juillet kalo tɛmɛlen, an ka bɔliko fɔlɔ min kɛra yan, an y'a fɔ ko kow tɛna na nɔgɔya maa si de bolo. O kɔrɔ ye mun ye? An tun bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ, ni o ye ko minnu man ɲi, k'olu ɲɛfɔ. Ko ni yɛlɛma ma don nin sɔrɔdasiw fana ka kow la, an na a kelen kɛ. Nin jɛkulu in ko olu ta ye ka Tilaberi dugudenw ka jɔrɔnankow lase ɲɛmaaw ma, min ye fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔli ye walasa ka lakana nati, ko o wajibiyalen don sɔrɔdasiw de ma. Fɛɛrɛ ka sɔrɔ Tilaberi ko la, o bɛ sɔrɔdasiw de bolo, olu de wajibiyalen don ka anw jamanadenw bɛɛ lajɛlen lakana. K'a pereperelatigɛ k'a fɔ ko nin fagaliw bi senna kabini fanga dafiri tun ma kɛ. An bɛ se k'a fɔ fana ko maa 129 de fagara Meana komini kɔnɔ ani maa 45 Bokuru komini kɔnɔ. Ka da o kan, bagan 3000 de sonyɛna maafala ninnu fɛ. Ninnu bɛɛ ye komini 2 dɔrɔn de ye ni an ye Tilaberi duguw bɛɛ ta walasa ka se ka dɔn gɛlɛya min bɛ maaw kan. Jɛkulu in tɔndenw ye sɛbɛn labɛn nin lajɛ in kɔfɛ min kɔnɔ, u y'u fɛla fɔ k'o ɲɛsin marabagajɛkulu ma. Alpha Ka, VOA Bambara tɔgɔ la.